ayiwa ko Mali ka di ko Banjugu de Seku ko ale fana ka ɲi ala k'an bɛ ɲa ani Jɛnɛba Sɛki Seku ka tɛ ka Jɛnɛba Sɛki awɔ o fana ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la Jɛnɛba Sɛki ka ɲi Jɛnɛba ka ɲi Jɛnɛba Seku yɛrɛ fana ka ɲi awɔ Banjugu de Seku n'a diyara n b'a fɔ n ko ba Jɛnɛba awɔ parce que maliden bɛɛ ba ye Jɛnɛba Sɛki a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladi a bi bɛɛ de ladi a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen tɔpɔtɔ maakɔrɔya t'a la denmisɛnya t'a la a banna a bi bɛɛ de bilasira wallahi a n'a ka yɛlɛmusɛ c'est bɛɛ la hali ni Seku Kuyate ma sobiye ta bilen nin y'a ka ordre y'a bolo Jɛnɛba Sɛki a ma taa fɔ kari dɛ n'o tɛ Mariam ko k'i kɔrɔkɛ y'ale ka sara sɔrɔ a la dɛ a n'a ka daw la Amadu wa wayi Mariam a m'a fɛ ya n'i y'a mɛn Maram Amadu Bagayogo ka Mariam tɛ awɔ n'i y'a mɛn Maram ye Amadu Bagayogo ka k'a Mariam tɔ Bagayogo cɛɲa ka sara k'a la k'a nisɔndiya awɔ i kɔrɔkɛ y'ale la ale n'a ta sɔrɔ ɲɔgɔn na ayi k'a nisɔndiya k'a saramaya awɔ Amadu Bagayogo nɔ don Amadu ani k'a dɔn ka Mariam an k'u fo an kanuba baw don o bɛ cogo min k'a dɔn k'a fɔ Baba Sala a fana ye jɛmukan in kanuba ba ye Yusu wallahi kanuba tɛ ban Peter Frampton an ka foli ba ye n'a y'an ja an b'a fɔ n ko k'a dɔn k'a fɔ Mali Peter Frampton wala Mali ta don wallahi bon n'a y'a ja an b'a fɔ n ko Carlos Santana ala de n'a y'a ja an b'a fɔ Jimi Hendrix sama pati voilà Jimi Hendrix n'a y'an ja an b'o fɔ a ma ndesani voilà moni voilà ça fait mais min f'i ɲɛna dɔnni karamɔgɔw bɛ Mali la yan wallahi jamana in de t'a den ɲuman dɔn ayi n'o tɛ a ko ka ca Mariam ni Amadu ni Mariam mais olu ye Mali se yɔrɔ dɔ la hali Mali président ma se hali Mali président ma se a banna wa u ye bonya ni sanga min ta ka di Mali ma maa bɛ 1000 bɔ o tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ a banna o kumana bɔ kun ye dɔn ko ye o dɔnna fana ani denmisɛnninw b'a fɔ ko tante Umu Sangare an kɔni tɛ se k'a fɔ ko tante Umu non mun sema bon ne bɛ se k'a kɛ grand sœur ouais ne ba tɔgɔma no voilà an bɛ se k'a fɔ n'o tɛ voilà kɔrɔmuso tɔma voilà ale fana alhamdulillah tabarakallah ani siya yata bare o ye n den ye o de nin ka di ye dɛ o ye n den ye Fatumata Jawara n'i b'a fɛ n b'a d'i ma a ka di ye n b'a fɛ n b'a d'i ma wa dir'i ma a banna a dir'i ma ni fɔlɔ ye fɛn fɔ n b'a fɔ n ko e de y'a di yan n y'a di hali tɛ sira mais n y'a di ça fait don dɔw la fo cɛbakɔrɔ i ka jagɛlɛya mugu de i k'o de min n b'o de sawura la bi n fana bɛna ɲɛkumu i ɲɛkumu ɲɛkumu ko don ɲɛkumu b'a fɔ n ko Mori Sanogo de y'a di yan voilà ɲɛkumu ko don voilà o tuma Yusu i k'a dɔn Sofila masa ale ye dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna an bɛ Jabaru masa barikada ni ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati n'an y'ale barikada kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a Ala k'o jidi a kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn sarasi t'an bolo ka d'olu ma tanu ni barikada tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu kɛ hali bisa Ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ banakɔrɔw ka bankura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ tun ka jidi kɛ lafiyaw la Yusu k'a dɔn minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu na kanbabaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka lahara sɔn suma ni k'u kaburu nɔrɔ o kumana minnu ye i k'a dɔn kanuba jamakulu ye olu sara tɛ anw bolo k'u ni cɛ u yɛrɛ ye k'u fo k'u barikada k'u ni cɛw ka kanuya la Ala kan'u nimisa ka bɛn n'u sigiyɔrɔw ye k'u bɛɛ ni ɲankuma o kumana an b'a fɔ sa faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ani fɛn fɛn ɲamadalen don k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ ye nin ye ni kunnafoni kɛnɛ sigira a dabɔkun ye k'olu bɔ kunnasiri kɔnɔ sɛbɛnw an b'an wasa kɛ o ye n'an y'an wasa don sɛbɛnw na o kɔnɔ kumaw de bɛ sugandi k'o kelen kelen da ni k'o kelen kelen lase kumaso min b'a kelen kelen lase ni tɔw b'a kelen kelen tɔmɔ o kumana Yusu ni an sigilen kɛnɛ kan n'an sigira kɛnɛ kan an bɛɛ bɛɛ lajɛlen barikada k'u ka bisimila n ka y'u bisimila sa kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi nɛgɛ sujurutigiw o ye olu ka baara ye Ala ka nɔgɔya u yɛrɛw ye k'a f'i ye ko Tarawele yɔrɔ yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman fana ni foli ka kan bisimila baasi tɛ ba ni denmisɛnw na ma tɔɔrɔ si tɛ alhamdulillah ko sogonikun Moribo Balani Isu jɔn ko ten Iba Jalo an burankɛ ale tɛ didadi Iba ye yan an b'ale dɔ didadi fɔlɔ ani kamalen kɔni cɛ min bɛ dɔnkili kɛ dɔnkɛ ko fo kamalen a tɔgɔ ye di sogonikun dɔnna ye Grandairia ale de ye Grandairia o kumana i kɛra fɛn ye kaba Iba Iba Jalo i kɛra fɛn ye kaba Grandairi Jalo i kɛra fɛn ye Allah à partir de Faraba jusqu'à désormais bɛɛ k'a wele ko Grandairi Jalo awɔ Grandairi Jalo tɔgɔ in kɛra ye dɛ o ma buranya banna pewu
ne muso bɛ n fɛ ka ban mago tɛ n buran na ni n burankɛ y'a popo n b'a da ci alu de y'an bɛɛ dege o la yan ko alu Sangare kɛ a ko naga kan b'a burankɛ da la ko ni burankɛ ma farati k'a b'a da ci po bon ne ta min ye voilà ni burankɛ ma ka bozi zezeya dabila voilà a bɛ to ozi zezeya la ye Ala ka kunaja mangala kuma ye dɛ Ala ka kunaja i bɛ to ozi zezeya la ye amina ya rabi a bɛ fɔlɔ anw bɛ min fɔ kamalenin kɔ salen ma a bɛ laci ko manmor k'a y'a fɔ don fo ka ne taa si kunu a banna n b'a f'i ɲɛna mangala ninnu bi ko kɔrɔ tɛ n dolen ye Ala k'an kunaja amin Ala ka sago ɲuman d'a ma Modibo bi nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo o ye aw ka dɔn Batoma Ngane min ye aw ka dɔn Bagineda Batoma kosɛbɛ taa se Musabugu Batoma an ka fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye aw ka dɔn Awa Tapili Ture surakamuso ni layidu k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko Yakumatariba ni suraka Hardane dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan kunun Mohamed Ould Bati Hardane do Bati kɔni Bati Traoré an tun bɛ ɲɔgɔn kan Jalakɔrɔji la yen a Jalalu ko k'u ka foli f'i ye wallahi Katikaw fana ko k'u ka foli f'i ye wa diyara n ye dɛ an bɛɛ tun bɛ Kati kunun Jalakɔrɔji yɛrɛ bɛ Kati fɛ o bɛ Kati fɛ n ka mɛtiri fɔlɔ prémara ne la Bakɔrɔba Kulubali Kati ko k'a ka foli f'i ye a diyara n ye k'a k'u bɛ ye a n'a dɔgɔkɛ Daramani Ture o bɛ kɔkɔ plateau ko k'u ka foli f'i ye a diyara n ye ko n yɛrɛ b'u fo wallahi ko n yɛrɛ b'u fo kosɛbɛ furusirikɛyɔrɔ kun ye n dɔgɔnin Isa Traoré n y'a fɔ ten ale ka témoin 15 Amugu mairie la maaw y'i ɲininkali kɛ n ko n ko ni sabu tɛ n ko Isu tun bɛ ye ne ka jalasiri don in na dɛ n bɛ se dɛ n bɛ taa dɛ ne ka jalasiri don wallahi i ka jalasiri don dɔ tun bɛ bɛɛ da la wallahi musow ɲɛna k'u kelen de bɛ se jalasiri la Ala kosɔn sa ko denba jala Ala k'an kunaja n'a bɛrɛma jala tɛ a banna ne ko ten n ko ni yɛrɛ kun tɛ dɔ la n ko n ka jalasiri kun tɛ fi kɔ dɛ a kun tɛ fi kɔ fi b'a dɔn nka n'i y'a wasara maraji bolo dalen bɛɛ kun sen bɛ kirikɛla kunun koyi n denmuso fana furula Banamakaw ma o y'a ye o ye sinikɛnɛ Araba nata o bɛ kɛ n yɛrɛ fɛ yen o fana gine gire dɛ kɔni ko Banamakaw bɛ furu kɛ fo ka npogotigi dɛsɛ a bɛɛ ala cɛ ko y a plus de filles disponibles à Banamba a banna o fɔra sa dɔ la wallahi k'a bɛɛ furu fo k'a dɛsɛ wa furu tɛ sa dɛ a tɛ sa dɛ a bɛɛ bɛ bila ni barika ni bonya ni karama ye u ta yin bi mani bila senna koyi a banna kabi ngilikidon fɔ bi a banna Modibo min ye an bɛ Banamakaw fo ka fo Modibo Bubakari Jara Bada an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i ye ɲuman d'a ma wallahi min ye n y'a kanu ni ɲuman de ye i ye ɲuman d'a ma n'o ye Adel Tamake Modibo jamana ko kɛ fa ka sécurité renforcer i yɛrɛ ka fɔ la n'o bɔra yen Awa Keita Kuyate Modibo ale bɛ min ye ka an bɛɛ lajɛlen kunbɛn ni nisɔndiya ani bonya ni karama ye Modibo an tɛ don gafe kɔnɔ yan'an ka don gafe kɔnɔ o kumana an bɛ ka dɔn Kabila ka foli se bɛɛ ma Sanɔgɔlakaw ko ka bɛɛ lajɛlen fo Yusu foli k'a bɛ ɲɛsin bɛɛ ma min sera ye min ma se ko ŋaniya wasara ka bɔ n yɛrɛ kɔrɔkɛ yɔrɔ n'o ye Sidi Sanɔgɔ ye a ko ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye baden sira sinji sira balima sira jɛɲɔgɔn sira baaraɲɔgɔn sira teri sira furuɲɔgɔn sira yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun ko ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye an dɛmɛ an ka ɲaga la ko ka bɛɛ sara ni ka yɛrɛ ye Ala ka kɔtaw jira an na ko k'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo ko hali n'i kun tɛ yen k'i ŋaniya kun bɛ yen ko tɛ n ko n ka jalasiri tɛ fɔ Yusu kɔ fiyewu n ko nka sabu latigɛ ko bɛɛ ye sabu ye dɔ b'i yɛrɛ bolo dɔ bɛ ne bolo a dɔ la ni bɛɛ y'i ta kɛ a dabɔr'o kama nka ŋaniya wasara n dɔgɔkɛ an ka lagare min Isa Traoré ale taara furusiri kɛ Mɔsidu la Mɛdinɛkura furusiri ne de tun ye témoin wa ne de tun bɛ denfa jɔyɔrɔ la cɛ danaya dara an kan sa koyi yarɔ cɛkɔrɔbaw tɛ yen bilen an bɛ galabutu la bilen ne ni Ala cɛ anw de bɛ kɛ dɔgɔninw ka denfa ye wallahi wa anw de bɛ kɛ témoin ye wa anw ka sigida yɛrɛ min bɛ ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ nɔrɔ bila bi n'ale bɛ ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ɲɛnafin bɔ anw na n'a bɛ k'u jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min o de ye Vieux Yatara ye a banna
vieux yatara ale de b'anw ka kin yɛrɛ den fa place la bi a bɛɛ kelen anw fana ta ye Fa Tarawele ale filɛ Kati Malibugu la a n'a furumuso Ina Cham n'o tɛ an fa don an kɔrɔ don awɔ ale de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bi Fa Tarawele de b'anw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ala k'u mɛn an kɔrɔ du ko Moro ngo tuma dɔ la ni ne ye n sigi ka an kɔrɔkɛ ninnu jateminɛ kasi wallahi ala k'u mɛn an kɔrɔ u ye bɛn ni keleya sigi du kɔnɔ cogo min Moro dɔw bɛ balimaya la o de ka ɲi bɛɛ ka maa kelen dɔ kɔrɔkɛ o bɛ tila ka kɔrɔkɛ tɔ wele ko la wallahi an ka du sigi kun bɛ taa ni cɛkɔrɔba tɛ yen min ka kɔrɔ ni bɛɛ o de bɛ bila yen a bɛ ten u bɛ min sigilen don du kɔnɔ o de bɛ bila yen a bɛ ten nka ko cogo di o kumana denfaw yɛrɛ ka fo ka denfajalatigiw fo ka denbaw fo ka denbajalatigiw fo anw ka jala tun bɛ Mama Jara bolo Jara jalatigi nka den yɛrɛ ye Jaramuso den ye k'a ja kɔni donc o jalasiri yɔrɔ rɔ sɔ ma manqué kɔni non ale niyɔrɔ sɔ ta sɔ ma kɛ maa si negela ye a ye sɔ ni juga de panase ɲɔgɔn na Mama y'a kɛ o poubelle de a bon n bɛ min kɔni f'i ɲɛna aliment complet don dɛ n'i y'a min tile ka buffet de don i bɛ ji dɔrɔn de min n'o tɛ ni maa tɛ kile ka denba fana dɔ y'a fana k'a tun bɛ ka juga ni sɔ k'o kɛ nburu kɔnɔ ka a manje ni voilà n ko denba ninnu bɛ ten sisan de ala ka kunna ja Moro nin kɛ ko ye min ye duwagu daminɛ don walasa ka maaw galabu lawuli an bɛ don ni kunnafoniw ye Moro kunnafoni fɔlɔ n b'a ta mouvement kura o sigira ko mouvement pour la refondation du Mali Moro a k'a dɔn hali bi mouvement ko bɛ sen na u kana dabila dɛ Mali bɛ ka turu hali u ka taa ni mouvement ye dɔrɔn Moro ancien bâtonnier kɔrɔ bâtonnier a ka dɔn des avocats du Mali maître Kasimu Tapo ani ka dɔn maa dɔw kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ bi Moro a ka dɔn wulikajɔ in kun ti dɔwɛrɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min i ka dɔn n'a bɛ kɛ sababu ye ko a ka dɔn ka Mali ka ɲɛda kura tuguni ka Mali k'a yɛlɛma Moro a ka dɔn ka ɲɛ kura di Mali ma refondation n ko o suma yɛrɛ donna ne nuna kaba ma sigi o mouvement awɔ mouvement suma k'a sɔrɔ a ma sigi Mali bɛɛ mouvement ma a si ma mago ɲa a si ma mago ɲa diɲɛ don o don yan'a ka dɔ wɛrɛ sigi minnu bɛ yen bɛɛ ti hakilinata fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye État ɲini mouvement ni faso jɔ mouvement kelenw don wa o kelenw tɛ tɛmɛ ni mouvement ye Moro a ka dɔn min ye mouvement ye a tɛ don jate wɛrɛ la Mali ka ɲɛta ani Mali ka nafa Moro maître Kasimu Tapo a kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye hakilina ɲuman k'o caman bɛ yen a bɛ k'a dɔn min ye jɛkulu fɛ jɛkulu minnu a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la minnu a bɛ k'a dɔn min ye an ka forobacakɛyɔrɔw la ani an ka malidenw fɛ yen Moro ka taa se universitéw ma ani kɛnyɛrɛ ye a bɛ k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ye Moro awɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka diinɛ mɔgɔw ani an ka daladatɔ mɔgɔw mun fɔlɔ fo ka taa se jamanaden minnu bɛ kɔfɛ i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen ɲin bɛ a bɛ k'a dɔn nin mouvement in na ni jɛkulu min filɛ nin Moro a bɛ k'a dɔn san 2012 ko fɛn min kɛra ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an ka jamana ma sigi a bɛ k'a dɔn sigicogo sen kelen kan hali bi san 60 tɛmɛnen kɔ ko o ma sen kelen sɔrɔ o na sen sɔrɔ ko ma sariya taasira la kɛ sariya ko taasira la ala k'o sen sɔrɔ dɔ jira Moro ala ka maliden ala k'an changer min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye jateminɛ kɛ taabolo minnu bɛ yen bi Moro k'olu bɛɛ lajɛlen ka kan ka yɛlɛma ka don a dunfin na k'a yɛlɛma ka don ka dɔn a dunjɛ la k'a yɛlɛma Moro a ka dɔn san 2018 min kɛra nin bɛɛ lajɛlen b'o jira Moro a ka dɔn maître Kasimu Tapo a ko nin min filɛ nin min ye a k'a dɔn ko awɔ groupe do ko a bɛ a k'a dɔn min ye a k'a bɛ taa politique sira fɛ koyi i k'a dɔn awɔ min ye Kasimu Tapo ye i k'a dɔn waati min na ye nin kɛ a y'a jira k'a fɔ awɔ min ye maître Kasimu Tapo ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko drapeau dɔrɔn tɛ dɛ ani k'an ka jamana kannabɔ dɔrɔn tɛ dɛ nka fɛn min bɛ yen Moro o ye jamanadenw olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min jamanadenw bɛ se ka hakili ɲuman sɔrɔ cogo min ani jamanadenw u bɛ se ka bɛn ni keleya o tɛ taa cogo si la f'an ka ɲɔgɔn minɛ ka taa ni taasira kura ye i k'a dɔn awɔ ka bamayɛlɛma don an ka kow la i n'a fɔ jamana i k'a dɔn awɔ min ye a jamana sunba jamana a sariya sunba n'o ye constitution ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Moro i k'a dɔn wulikajɔ caman de kan ka kɛ wa i k'a dɔn nin regroupement min filɛ nin min ye awɔ i k'a dɔn ko regroupement associatif à caractère politique Isa Kawuju min ye nin fɔ ko mouvement
politico-religieux. Ko mouvement religieux à caractère politique. Voilà. Ni min b'a fɛ ka na maaw meleke ka tugu dɔ kɔ dɔrɔn o bɛna ni jɛkulu dɔ ye. Ala kosɔn sa. Moro min ye a ka dɔn cɛ yɛrɛ la. Maliden bɛ kunu an bɛ kunu ni Ala sɔnna. An bɛ kunu Maliden bɛ Moro kunu walahi. a ka dɔn ka jamana a ka dɔn k'a lajɛ taabolo an ka seko n'an ka dɔnko sɔrɔ sira fɛ Moro ani adamadenya sira fɛ ni a bɛ ka dɔn fɔ yɛlɛma ka don de la wa olu ka jɛkulu in sigi kun ye o de ye koyi min ye a ka dɔn a Kasimu Dabo Moro ni namɛ dɛ a ko awa min ye maître Kasimu Dabo ye a ko hali bi ale kɔni bɛ adama la dɛ nka o t'ale bali ka don ni a bɛ ka dɔn mouvement ka Moro an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ quoi n'an b'a fɛ ka refondation kɛ a Kasimu Dabo ninnu n'a fɛn bɛɛ ninnu bɛɛ kan ka balayer de ka bɔ yen. Fɛn min bɛ ka refondation dilan i ko k'o balayer. Mo refondation ko kuma kɛra sa. N'olu ma dilan jɔn b'a dilan. Fondation tɛ mouvement tɛ yen wa. Mouvement bɛ yen olu. Ale tɛ parti politique a tɛ adama la. O mouvement ninnu mɛnna u ma foyi kɛ olu de bɛna fɛn kɛ sisan. Fakara Fange. N'ale ka fasire ko don n'a nataw la ko palais des sports la ko awa ni Ala sɔnna ma kalo tile 4 k'u bɛ taa awa jamajɛba kɛ min ye ka awa ka dɔ mouvement a caractère fɛn dɔ politico k'u bɛ taa ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ni Ala sɔnna ma an b'u makɔnɔ. Dɔɔni tɛ tɔtɔko la. Dɔɔni tɛ tɔtɔko la. Mali kɛra yɛlɛko de sa minɛ. Maliden bɛ kunu. An bɛ kunu. Kununi y'an ma wajibi. Mais nin ye manamana ko de ye o an ma tila o. Mais min f'i ye. Filenkɔnɔ ɲɛ bɛ fɛn min na segin kɔnɔ dɔgɔnin b'o ɲɔgɔnna ba kelen. Wallahi a bɛ ten. A b'a la. N'an ma kunu. N'an ma kunu. Nin ko ninnu ti ban dɛ. Nin ko ninnu ti ban ni dɛ. Mouvement politico-religieux dɛ. Mouvement religieux politico dɛ. Politico dɛ. Mouvement associatif politico-religieux dɛ. Politico mais nin ye manamana ko de ye. Bi y'an bila nin na wa. Regroupement politico dɛ. Bi y'an bila nin na wa. A banna fɔlɔ de. Kari ka ko dege tɛ na Ala y'a dabila kuma f'i ye. Ala ka kunnaja. Amina yarabi kunagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala k'an ta k'o ye. Amin. Youssou indicateur de renouveau n b'ale ta. Ni y'ale ta sa daɲɛ kelen b'a kɔnɔ kamalennin a ye kalimu ta. Daki i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka hinɛ a ka hinɛ na k'i da de. Hinɛ na i k'i da de. A kan bɛ jɔn ma. A kan bɛ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ ba ma. O kumana Daki a ka fɔ la. A ko k'an b'a dɔn k'an tɛ jabala sɛbɛlaman kɔnɔ. Wa fɛn min k'a dɔn yɛrɛ sago kɛ jamana bɛɛ fanga hukumu kɔnɔna la o yɛrɛ burujalen don. O kumana Youssou min ɲɛ kiiri ye. Ayi ale kɔni o kumana o sigilen maa wɛrɛw kama maatɔ a sigibaw yɛrɛ sen t'a la o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn kiri ale kɔni bɛ boli k'a dɔn jamanadenw kan k'olu fana jɛlen don ni ko caman ye Dramane Alu Kɔnɛ Dake ka fɔ la a ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko maaw an kan ka i k'a dɔn k'a fɔ dusumakasa ko o dɔɔnin bɛ maaw la bi k'a sabu kɛ ko dɔw ye ko malidenw olu kulela k'u ka dusumakasa jira ka tila ka i k'a dɔn a ye k'a fɔ ko ne yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Amadu Aya Sanogo ye k'o da ye fala kɔnɔ bin tigɛ kuma dɔ sen fɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen o kumana Dramane Alu Kɔnɛ a ko fɛn min k'a dɔn Amadu ye ko Amadu bɛ fɛ k'a yɛrɛ kɛ i k'a dɔn walanda diba ye malidenw ma ko fɛn gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye a n'a juguma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye o kumana k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a m'a yɛrɛ ye hali bi maa jala kelen ye koyi ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ farafarali ko o kɔni o donna wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni kɛra ɲɛsi bɛɛ ye i k'a dɔn k'u kɛra bulaman ye nɛrɛmuguma finma ani bilenma ko k'olu fara ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ɲɛsi bɛɛ lajɛlen dira anw ka wolomasiri tabaw ma n'o ye couleur ye o kumana ko i k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min ko bi ko fɛn min ye nin ko ninnu ye ko i k'a dɔn ko ne dɔgɔkɛ ko i k'a dɔn ko misi t'a la koyi o kumana ko a ma taasi fana bila ka taa maa 21 ninnu n'olu fara n'o ye banfula bilemantigiw ye ko beret rouge olu minnu fara ni ka t'u bɛɛ lajɛlen suru sɛlɛdingɛ kelen kɔnɔ o kumana Youssou ko i k'a dɔn ko ne dɔgɔkɛ k'a miiri bɔra o kɔ k'a taasi tɛ ka se o ma bi n'o ye Amadu Aya Sanogo ye wa ko n'a ɲɔgɔn ko maa minnu fatulen filɛ n'o ye banfula bilemantigiw ye k'olu ni ɲɔgɔnna caman ko a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen k'olu fana tununa pelegete kibaruya ma sɔrɔ olu la ko i n'a fɔ Youssou Traoré ko Youssou Traoré tɔgɔma ni jamu tɔgɔma ko i k'a dɔn ko kunba tigɛra ni ka ko o fana ko fatura o cogo kelen na o kumana ko somaw minnu ni olu ka maa minnu n'u somaw fatura nin ko in senfɛ k'olu sigilen don n'u ka miiri ye u sigilen don n'u ka misi ye o kumana ko ɲinan
ɲina yɛrɛ kɛlɛ dolu kɔ k'u kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ayiwa ko k'olu bila u kelen na u kɔni b'u ka sanga la u kelen y'u ka sanga sigi k'a sabu kɛ u ma nimisiwasa sɔrɔ u somɔgɔw ka banni na o kuma Yusu ko daɲɛ kelen na Daramani Alo Kɔnɛ ka fɔ la k'a b'a ɲini ne dɔgɔkɛ fɛ k'a k'i da de o kumana ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ k'a k'a da de ko maaw ma ɲina fɔlɔ i k'a dɔn tɛmɛnen kɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ i mago tora ko magoto k'o tɛ se ka maaw ɲina kelen kɔrɔ kɔ wa a tɛna i k'a dɔn sariya sɔsɔ baara ni nikatɛgɛlɛya wale min kɛra k'o tɛna se k'o jɔsi ka bɔ yen cogo si la o kumana ko min bɛ yen o kumana ko a bile b'a ɲini a fɛ sa k'a k'a da de o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko hinɛ na i k'i da de kuma in tun bɛ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ kan n'o ye Amadu Aya Sanogo ye Daramani Alu Kɔnɛ Daki ale ka nɔbila sɛbɛn don an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani m'o ka bidon bɔli Yusu. Moro nin ko in ye ko fila de ye soit u kun ka Amadu Aya juger a ka tiɲɛ fɔ mais ni tiɲɛ kun fɔra Moro i tun bɛ fɛn caman mɛn nin ko in na dɛ. N m'a f'i ye n ko dɔ birilen bɛ kɔ tigɛ wa. Dɔ birilen bɛ kɔ tigɛ. N ko ni kiiri sigira ko tiɲɛ fɔ daminɛna n ko caman bɛ taa tunga fɛ. A banna. A ma datugu Amadu kelen ye koyi. Ayi. A datugura olu bɛɛ. Olu fana ye. Wa olu yɛrɛ de y'a kanu a ka datugu. A banna. Sabu u lebu de b'a la n'o tɛ Amadu ko k'ale kɔrɔtɔlen don k'a ka tiɲɛ fɔ. A ka tiɲɛ fɔ. K'ale yɛrɛ de bɛ fɛ ka kuma sa minɛ. A banna. Kabi Sikaso n'u ye kiiri sogolo ka taa ye ka tila k'a cɛ diliba ka n'a bila Bamakɔ ya Ɲari n'a bilala ten Ɲari ka b'o don k'i ma ko ni kiiri in kɛra Yusu n'i bɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ n ko n'a kɛra n ko dɔ birilen bɛ kɔ tigɛ. A banna. A sera ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ maaw bɛ mankan min ci u jɔ y'u ka mankan ye dɛ sabu dusumakasatɔ n'a y'a ka mankan ci o dɔrɔn de se b'a ye nka ni kiiri kun tigɛra Amadu yɛrɛ bɛ lafiya minnu somɔgɔw fatura olu yɛrɛ bɛ lafiya kiiri yɛrɛ tigɛbaaw bɛ lafiya maliden bɛɛ tun bɛ lafiya nka bɛɛ de bɛ kun banna ala bɛ min yɛrɛ kun kan o tɛ jɛya bilen fiyewu Amadu tɛ jɛya o sabu a ma kɛ k'a s'a dan na wa n'a kun kɛra k'a s'a dan na e tun na falen sange kɔrɔ tilegan dere fɛ tilegan dere falen tun bɛ don sange kɔrɔ ni ala cɛ u k'a kɔrɔbɔ ala k'an kunna ja a ko ten k'ale m'a ɲini ale m'a négocier o k'ale bila ayi ale m'a négocier k'u ka t'u ɲininka mun na u y'ale bila kuma in ye maaw tɔɔrɔ tiɲɛ a jiginna t'ale la bilen koyi ayi de mun na an m'a ɲini koyi u y'a k'a ye de n'u y'a k'a ye olu de b'a dɔn u y'a kɛ kɔrɔ min kama walahi n'u tun ye Amadu bila ka kuma ala Yusu i tun bɛ bɔ Maliko tiɲɛ caman kalama wallahi hali n'a tun bɛ ɲangi hali n'a tun bɛ jalaki hali n'a tun bɛ kiiri k'a kiti a kɔni tun bɛ tiɲɛ dɔ fɔ malidenw tun bɛ bɔ fɛn dɔ kalama a bɛɛ n'ala cɛ wallahi fɛnba de dogora ala k'an kunna ja Moro an bɛ sɛbɛn da info 7 an b'ale ta info 7 n'an y'ale ta sa Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ yen n'an mago b'o la ni k'an ka sirabadenw labɛn ko bɛ t'i jɔ miliyari 100 ani miliyari 20 san kɔnɔ min a k'a dɔn k'a lajɛ ka bamayɛlɛma kɛ Moro a k'a dɔn kilomɛtiri 25 min a k'a dɔn jamana in kɔnɔ min ye 6000 o de kɔni o dara fɔlɔ tabarikala barikala ni tiɲɛ don Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye sira minnu bɛ yen n'olu kɔni a k'a dɔn u y'olu salo ni ka labɛn k'olu la o bɛ t'i ja kilomɛtiri 10,900 na Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la san 20 tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɔni kɛra min ye autoritew cɛ Moro a k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don an ka sirabaw labɛnni ma o kɔni mago bɛɛ a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la 1,100,000 ani 1,20,000 na nka Moro taabolo de fana kan ka yɛlɛma minɛ taabolo min i ka dɔn n'o bolo dara san 2019 Moro a don a ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye ingénieur a ka dɔn génie civil la o ye Mamadu Naman Keyita ye Moro ale wuli ka jɔ ba kɛ min ye ka sɛbɛn caman kɛ min b'a to o nafa bɛ sɔrɔ cogo min na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don an ka siraba ma nka min ye ministre min bɛ yen a waati ye ale yɛrɛ fana tun bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na koyi nka n'i ye jateminɛ kɛ jamana a sira si tɛ se ka yɛlɛma min ye a ka dɔn sira si tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ jamana tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Moro a ka dɔn ni siraw ni a ka dɔn olu ma dilan wa sira o ye yiriwa sira ye mɛ hali fanga ka nabɔli Moro a ka dɔn min ye o bɛ se ka wasa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na n'o ye décentralisation ye fanga a ka segin so Moro a ka dɔn décentralisation min ye a ka dɔn se ka kɛ cogo si la fo duguw ka bila ɲɔgɔn na fo jamana yɔrɔw ka bila ɲɔgɔn na
moro min kɛra sa bɛ ka fɔ awa min ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sirabaw olu bɛ se ka labɛn cogo min na n'o bɔra yen moro taabolo min bɛ yen moro a ka dɔn min ye baara yɛrɛ dɛ moro ka réforme kura kɛ n'o ye ka taabolo kura ani ɲɛda kura di a baaraw taabolo ma o kɔni n'a sera ka kɛ moro n'o bɔra yen i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la karisa kan ka nin kɛ ale kan ka nin kɛ ka dan maa wɛrɛ b'a ta ka dan karisa kan ka nin kɛ karisa ka baara in nin moro ka bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɛf'i ɲɛna i bɛ se k'i wasa don a la cogo min na wa ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ jamana bɛ taa banna a bɛɛ n'ala cɛ k'a fɔ ko ka baara bɛɛ to yen ni minisiri kelen tɛ minisiri kɔni ta ye siyɛli de ye ka kɔlɔsili kɛ moro min a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la yu Sisoko ale kumana dɛ a ko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min a ka dɔn weleli kɔni kɛlen don hali bi an ka sirabadenw olu kɔni bɛ ka tiɲɛ min a ka dɔn wulikajɔ de kan ka kɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka adamadenw hakili labɛn ni ka taa siraba ma min ye yɛlɛmali ye yɛlɛmali min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye i ka dɔn fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka transporteurs n'o olu bɛ se ka don ba la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani ka don ka o sira caman kɛ ani fɛɛrɛ caman min b'a to a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka sirabaw olu bɛ se ka ladon cogo min wa an ka sirabaw olu bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min i n'a fɔ a ka dɔn UEMOA ani CEDEAO olu jamanaw ye a ka dɔn a yamaruya di cogo min na moro nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana bi a kan ka ɲɛda kura sɔrɔ n'o ye réforme ye jamana bi a kan k'a lajɛ min a ka dɔn ka taabolo kura di wa ka fɛɛrɛ kuraw sigi fɛɛrɛ minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ kɛ ka sirabaw labɛn ka sɔrɔ kɛ min a ka dɔn ministère min bɛ yen n'o ye ministère des infrastructures et de transport o ministre so a ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko o secrétaire général k'o kan ka wulikajɔ de kɛ walasa fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min na sirabakan awa k'a dɔn fɛɛrɛw ka min ye a labɛnnu ye ani k'a ladon o fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na an b'o de ɲinina a nafolo siraba dilanni nafolo dagosi ka bon nka ni baara bɛ ka kɛ a bɛ sɔrɔ kɛ miliyɔn kɛmɛ ni joli o ye mun ye jamana kɔnɔ miliyari kɛ miliyari o ye mun ye jamana kɔnɔ o tɛ jamana foyi ye miliyari joli cira wara k'u la ɲɛma sɔrɔ o la a banna ni a fɔra ko ka min don min na o ka don o la kɛ a banna n'o ma don o la a tɛna taa da wɛrɛ fɛ yan Yusu Sisoko ni y'ale ka fasiri an y'a bɔ Info 7 kɔnɔ Yusu Sisoko ni y'ale ka fasiri bila an bɛ Info 7 a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn a yɛrɛ lahɔrɔma la n bɛ segin ka indicateur ta tuguni ni y'ale ta tuguni an bɛ i ka dɔn musow tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ale bɛ senna hali bi sabu kalo in a bɛ senna marisi kalo tile 8 ayiwa i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni i ka ɲaga kɛ bɛɛ n'i ka ɲaga kɛ cogo don bɛɛ n'i ka ɲɛnajɛ o fana taabolo don nka min ye i ka dɔn Yes Insmali ye olu kɔni olu ye i ka dɔn musokunbaw an ka musobaw u y'olu i ka dɔn k'a fɔ olu jansa ni ka i k'a dɔn olu ka ko laɲɛnamaya Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka don 8 marisi kadiri kɔnɔ n'o ye diɲɛ kɛ don min kɛrɛnkɛrɛn musolakaw olu ka hakɛ ko o lafisali tɔgɔ la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn san o san 8 marisi a ɲɛnajɛw bɛ kɛ i k'a dɔn Yes Insmali ale y'i k'a dɔn koba dɔ labɛn ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 27 2021 san in na o kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnajɛ ye min ni o kɛra ka taa musolakaw olu lahɔrɔma la a ka ja minnu ye i k'a dɔn dɔkɛlaw ye n'o ye entrepreneurs ye Yusu musolaka minnu ka wulikajɔ o ka bon ayiwa n'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn dɔ kɛ dɔ ye o la kadara kɔnɔna la min ye i k'a dɔn Yes Insmali a ma ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ n'o bɛ u jɔyɔrɔ fa o ye Kalilu Dama ye i k'a dɔn k'a fɔ ani musolaka caman minnu bɔra hali jamana dogodogo ɲɛ wɛrɛw la ni ka na maa min ye nin fasiri o ye Adama Jabate ye Adama Jabate i k'a dɔn indicateur de renouveau kɔnɔ a ko nin hakilina min taara diɲɛma fɛ marisi kalo ko la a ka ja ko min ye i k'a dɔn mars entrepreneurial i k'a dɔn k'a fɔ o min n'o nundon baaraw kɛra 2019 marisi kalo la a kɛra Bamakɔ yan i k'a dɔn Yes Insmali o yɛrɛ ja b'a la ayiwa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ka galabu ani kɔkɔrɔmadon ani ka i k'a dɔn kɔlɔsili ani dɛmɛ ni dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin musolakaw ka hakilina talenw ma minnu bɛ i k'a dɔn ko bayɛlɛmaw ani i k'a dɔn taabolo kuraw ko fɔ fɛn min bɛ i k'a dɔn tali kɛ u yɛrɛ ka se u yɛrɛ kɔrɔ musaka ko nasira la ni ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye Yusu i b'a ye k'a fɔ musolakaw a dɔ la ko diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ
lajɛlen fɛ min ye nin kaloba in ye n'o ye marisi kalo ye a dɔ la k'u ka ɲɛnajɛw bi kɛ u bi jansa u bi tanu ni ka u kungo fana sɛbɛkɔrɔ fɔ halala min ye k'a dɔn k'a fɔ min ye a kofɔlɔ dɔ ye o kɛra marisi kalo tile fɔlɔ 2020 tɛmɛnen 2020 san tɛmɛnen yusu i b'a ye k'a fɔ o tun ye tako fɔlɔ ye min ni o kɛra i k'a dɔn ka ɲɛsin ko dɔ taabolo ma a ka ja an ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ o foroba cakɛdaw ani k'a dɔn laadala ko ɲɛnabɔlaw olu tun bɛ i k'a dɔn ko jula yusu ko nin ye tako filanan ye min ni o kɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye a kun ye jumɛn ye a i k'a dɔn musolakaw i k'a dɔn dɔkɛlaw a n'a maa ɲɛmaw k'olu ka ko don ba la ayiwa min ye Kalilu Dama ye ale min ye maa ɲɛma ye directeur exécutif Yasin Sumali tɔgɔ la yusu a y'a jira k'a fɔ k'olu ka nin kɛwale min filɛ nin ye k'a kun de ye ka i k'a dɔn dɛmɛ don ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin kolabɛnw ma kolabɛn minnu ni o bɛ kɛ i k'a dɔn kulu ye n'o ye réseau ye ko réseau entrepreneurial i k'a dɔn américains olu ka bolofara don n'a b'olu ka hakɛ dɔ kofɔ yusu i b'a ye k'a fɔ u ka jɛngoma ɲɔgɔnya o bɛ kɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ cakɛdatigi olu ka ko taabolo min ni o musaka bɛ ɲɛsin o ko ma ka ɲɛsin musolakaw olu fana ka i k'a dɔn jidi sira ma ale ni funangɛniw ko min ye i k'a dɔn bitigini climat ani impact fo ka taa se i k'a dɔn venture capital ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu baaraw kɛra janvier kalo o tile 2019 san in na o sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn ko min ye impact économique olu ye jɛrɛba fana kɛ min ye dama ka fɔ ye a ko k'olu ka hakilina i k'a tara i k'a dɔn baara bolodalenw fɛ min bɛ i k'a dɔn dɔ kɛ o ko fɔ n'o ye yes entrepreneurial min ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin musolakaw de ma ayiwa k'a bɛ kɛ sababu ye ka musolakaw ka sebaaya k'o kolo girinya a n'u ka dɔ kɛ baarako la ka i k'a dɔn dɔ fara o kunnama kan ka tila ka u dɛmɛ tuguni u ka se u yɛrɛ kɔrɔ ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye musaka ko ni sɔrɔ nasiraw fana fɛ o kumana yusu ko hakilina ye olu ka nin baara bolodalen a kun yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛsinen don musolakaw ma k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ se ka i k'a dɔn salo ka kɛ ɲɔgɔn kan u tɔgɔ la haka ja min bɛ se ka kɛ nikura ani galabu fiyɛli ye i k'a dɔn yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la ani k'u ka taabolo kɔkɔrɔma don ni ka kolo don u ka baarakɛtaw fana na ayiwa min ye musolakaw ye a dɔ la k'a caman ɲɛsinen don olu ma ayiwa ɲɛfɔli minnu kɛra i k'a dɔn monsieur Dama fɛ ale ko fɛn min i k'a dɔn u kɔni bɛ min i k'a dɔn min y'u kalifa tɔɔrɔ dɔɔni u yɛrɛ bɛ jiginna sɔrɔ yɔrɔ min na dɔɔni o de ye k'a fɔ musolakaw u ka juru sɔrɔ ma nɔgɔn wari bondow la n'o ye banki ye ayiwa k'o ma nɔgɔn ayiwa min ye musaka ko nasira fana ye i k'a dɔn k'o ma nɔgɔn u ma kosɛbɛ k'o bɛ kɛ sababu ye ka i k'a dɔn dansigi an ka jidi koɲɛw la ani i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛdaw olu koɲɛw dayɛlɛli kow la n'o ye entrepreneurial ye yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min y'a kun ye u kɔni hakilina ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko min ye entrepreneurs ye i k'a dɔn i k'a dɔn falenfalenw ni tilali caman kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala musolakaw olu minnu ye i k'a dɔn entrepreneurs ye ayiwa ko musolakaw de ni dɛmɛ ka kan yaasa jidi ka kɛ u ka sɔrɔw la an'u ka taabolow la yusu ko min ye marisi kalo ye a dɔ la ko ɲɛnajɛ caman bi kɛ nka fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ye ko yɛrɛ tigiw ye n'o ye acteurs économiques ye ani sociaux fo ka taa se ko acteur économique social et solidaire n'o ye ESS ye min bɛ tɛmɛ n'i k'a dɔn Yasin Sumali u ka sira ye olu kɔni ye ŋaniya siri sa k'a fɔ ko u bɛna i k'a dɔn k'a fɔ musolakaw ko i k'a dɔn dawula don u ka kow la ni ka i k'a dɔn ba don u ka kow la ka i k'a dɔn u kunkɔrɔta ni k'u lawasa a dɔ la musow minnu ye i k'a dɔn entrepreneur tigiw ye ani minnu ka wuli ka jɔ n'a ɲɛsinen don baara taabolow ma ko nin dɛmɛdonɲɔgɔnya ni kɔkɔrɔmadɔnya Yasin Sumali ale ka hakilina jɔnjɔn dɔ y'o ye ka i k'a dɔn ni maa masina o kɔkɔrɔma don Adama Jabate nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ ni ka Terre du Renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro n'i y'o bila sa an bɛ taa groupe commerce la groupe commerce Ablaye Mayiga bɛ Moro a n'a ka minɛn dakabana cɛɲu minɛn minnu i ka dɔn n'u garantilen don Moro n'an bɔra yen an bɛ taa a ka dɔn min ye Café Niger Café Niger Kalilu Yara min ye ale ka yɔrɔ la an na taa Café Niger sanga o min mais an bɛ ka min fleuve Niger da la yan a banna an ka taa Ala k'an kunna diya amin ayiwa Café Niger n yɛrɛ den bɔra k'a mankutu kɛ sisan nɔ jɔnni
Mamadu Sumununge milimo ja ka da fana da ja fe min gari cokoroba da o kadi dumisenda o kuma na ka Sumunu Yusu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da ni sanga in na min ye ka dɔ Laji Mori Ablaye Mayiga an ka foli bɛ a yɛrɛ n'a ye a n'a furumuso an b'a fana fo pharmacie la ye n'o ye Mariam ye Moro an bɛ taa Kati awɔ an bɛ taa douane na an bɛ taa Fode Kone Fode Alukone an bɛ a fo ka waliɲuman dɔn k'a fo sanga ani waati Moro aw ka don bɛɛ baara min na Kati a dɔ la douane na Moro a dogolen tɛ maa si la ka douanier bɛɛ lajɛlen fo Ousmane Seck an b'ale fo douane na Falajɛ Jate Tamani Fadiri n y'olu bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ mon parent n'o ye ka dɔ Dukara ye an ka yɛrɛ fo n'o ye maa ɲɛmaa ye Mamɛ Dukara an ka sɛbɛkɔrɔ fo kɛnɛ in kan Yusu n'an y'olu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye indépendant ne b'ale ta ni indépendant ta min ye ka dɔ bingani o bɛ ta ka yɔrɔw sɛgɛrɛ sanga ni waati a kuma bɛ fɔ wa diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a ko kan ayiwa Bamakɔ kɔni a kɛmɛ masiketi an bolo an bɔra an nana awɔ n'an lara an sara o kuma Yusu i k'a dɔn ko braquage a taara ka i k'a dɔn wari cakɛda dɔ sɛgɛrɛ ka transfert d'argent ACI 2000 la ACI 2000 a fana tɔgɔ bɛ da la sanga ni waati o kumana k'u ye ninnu ka wagade bɛɛ lajɛlen fura ni ka taa n'a ye maa 3 olu de taara bin yɔrɔ kɔfɔlen in kan nin kɛra sibiri don kalo tile 27 fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 14 waati sufɛla tɛ tilegan dire yɛrɛ fɛ ni maa 3 i k'a dɔn k'u kɔni nana ko maramafɛn a b'u bolo fɔ k'a ɲɔkurun sɔɔri o kumana min ye k'a dɔn u nana suuru ni yɔrɔ kɔfɔlen in kan nka u donna kɔfɛ da de fɛ min ye k'a dɔn agence in ye minnu bɛ wari baara kɛ ko transfert d'argent wa i b'a ye k'a fɔ u bɛ baara si caman kɛ ka fara o fana kan u sigiyɔrɔ bɛnnen don ACI 2000 ma Amdala ye Yusu ko u ni k'a dɔn ɲamabɔnyɔrɔba in man jan koyi fɛn min ye k'a dɔn ko nafolo caman de taara nin ko senfɛ warimugu kɔni taara i k'a dɔn warimugu caman k'u ye kɛsu 2 de kongo ni ka taa n'o ye bingani in senfɛ a maa ni ma to a la o kɛra kunnajayɔrɔ ye min ye k'a dɔn Hari Musa Mayiga ye ale baraminɛ kalanden indépendant na Yusu ko nin y'a siɲɛ 2nan ye nin cakɛda in ko bingani bɛ ta k'a sɛgɛrɛ k'olu bɛ wari baara kɛ n'o ye transfert d'argent ye wa u bɛ i k'a dɔn kanali ka minɛnw fana feere Canal Plus kɔni Yusu ko nin yɔrɔ in ko maaw senna tɛ ban ye abada sanga ni waati maaw senna ka misɛn nin yɔrɔ in na maaw bɛ taa ka segin na sabu bɛɛ maa mago bɛ ɲɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na ko tiɲɛnikɛla jugu de filɛ ka taa bingani ta ka nin yɔrɔ kɔfɛlen sɛgɛrɛ ko diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ ko Bamakɔ a n'a kɔnɔna kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn na wa bingani kɔni bi kɛ wa a bɛ sigiyɔrɔma i ka dɔn a tɛ ka dabila fo dɔ de bɛ fara a kan ko ninnu ka nin bingani senfɛ sa k'u ni nafolomuguba de taara sibiri tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra tilegan dire yɛrɛ fɛ nɛgɛ ɲɛ 14 waati selifana tile t'o ye wa Yusu ko i k'a dɔn seerew ɲɛ bosonnen ɲɛna ayiwa ko min ye i k'a dɔn maa 2 b'u la i k'a dɔn ko maa dɔ b'u la o kɔni i k'a dɔn o yɛrɛ ye gardien ye cakɛda in na ye n'o ye i k'a dɔn agence in ye Hamari Kulubali ayiwa ale ye fɛn jumɛn sɔrɔ ka fɔ a ko k'ale bɛ nin cakɛda in masurunya la a ko bɛɛ kɛra ale ɲɛ bosonnen ɲɛna seere i k'a dɔn k'a fɔ u 2 la nin kelen kumana a ko min ye seereya ye k'ale kɔni b'a fɔ ko nɛgɛ ɲɛ 14 waati n'o ye selifana tile ye Yusu ko i b'a dɔn ko funankɛni 3 maramafɛn sɛbɛkɔrɔ b'u bolo fɔ k'a ɲɔkurun sɔɔri k'u sina kana suuru nin yɔrɔ kofɔlen ka u ye muguci daminɛ ka maaw b'o dabolo la ka bɛɛ bagabaga fɔlɔ k'a jira k'a fɔ ko mugutigi sɛbɛ dɔn man go o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u ye mugu min ci ko tire de sommation k'u y'u tile i k'a dɔn k'a fɔ agence in ma ka taa don kɔfɛ da fɛ i n'a fɔ dugulen baara Yusu k'u donnen kɔ ye u y'a wajibiya o baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i sɛnɛ dugu ma ni min sɛnɛ i k'a dɔn su t'i kɔ kiyama Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye o ko min fɔra u y'o kɛ olu y'o bɔ o sira fɛ o kumana u y'u ka baara kɛ o hakililatigɛlen daburujantigi i k'a dɔn a bɛ to ale ta la n'o ye morifatigi ye k'u ye kɛsu 2 gise 2 u y'o o wakandenw de bɛɛ lajɛlen de kɔngɔn u ko nafolomugu caman k'a cɛ ka k'u kun Yusu ka sɔrɔ ka taa n'u yɛrɛ ye o kumana k'i b'a ye k'a fɔ kunnafoni olu sɔrɔla seerew fɛ yɔrɔ kofɔlen in na ko agent kelen bɛ yen ko k'ale yɛrɛ kelen bɛ ka kasabi kun ye CFA wari miliyɔn 6 ye min tun b'ale bolo kɔrɔ a don kama o kuma a sera i k'a dɔn lakana tigilamaw ka cɛkɛda la n'o ye commissariat ye k'a 3e arrondissement olu y'u ka cidenw bila ka taa cɛden minnu taara o ye ɲininikɛlaw ye brigade de recherche olu taara ka taa i k'a dɔn u ɲɛda kɛnɛ kan ka kow taabolo bɛɛ lajɛlen jateminɛ ni k'a lajɛ o kumana Yusu ko yaasa i k'a dɔn yele ka mana nin kɛwale
minga olu ye sigasɛgɛli dayɛlɛ brigade de recherche min bɛ 14e arrondissement tɔgɔ la olu ka cɛden minnu bɛ yen k'u kɔni gɛn bɛ k'u da de fɔlɔ k'a sabu kɛ ni sigasɛgɛliw bi senna kuma caman i k'a dɔn lakana tigilamɔgɔw t'u yɛrɛ bila o la o ye wolomasiri tabaw ka taabolo dɔ ye ko min ye i k'a dɔn fɔliw ani i k'a dɔn misaliw ani seereyaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni ko kasabi caman ko a bɔra yen nin don dɛ ko n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ k'a ka surun i k'a dɔn k'a fɔ Lafiyabugu ale kaburu don a ka surun o de la min ye sigidaba 4nan kɔnɔna don Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in ye a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ ACI la ani yɔrɔ wɛrɛw la ko binkani kɔni bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ sanga ani waati janko wari baarakɛ cakɛda minnu bɛ yen n'o agence de transfert d'argent ye ani k'a dɔn k'a fɔ bankiw fo ka taa bila taji feere yɔrɔw la ko binkani k'a kɔni bɛ ta ka ɲɛsin ninnu ma sanga ni waati ni k'a sigiyɔrɔmaya nka n'a ta bɛɛ fɛn ma bɔ a ko la k'an bɛ yɔrɔ min ko bi Bamakɔ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko binkani k'o kɛra an sigiɲɔgɔn dɔ ye an bɛ se k'o fara an ka taabolo dɔw kan sabu an n'a bɛ jɛ la an n'a bɛ sigi la wa diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ i n'a kunnafoni dɔ mɛn Musa Ari Mayiga baraminɛkalanden don i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ a ka nɔbila sɛbɛn nin ye Yusu an y'a b'o ka bidon bɔli la Moro i ye foti kɛ min ye ka tɛmɛ on s'en trois mun kɛra mun kɛra Ala ka kunnaja foyi ma foti kɛ ɲɛ mun foti kɛ a fɔ ye e yɛrɛ m'a fɔ ko naani ta ne bɛ se ka taa plabi to yen ayiwa e de tun kan ka don kɛ n'i ma don ne tɛna don an ka taa dutigi kɔni dutigi ja sigilen tɛ koyi an ka taa nasɔngɔbɔla o ja sigilen tɛ nka Moro a bɛ bɛn sa 4 plus 4 égale 8 4 plus 4 égale 8 Moro a k'a dɔn min ye san 30 cɛnin y'a sɛbɛ wali mobili la a ma ja dɛ an ka taa 4 cɛ ka kati jɔlen ko 4 cɛnin tatɔ lɔgɔli la a n'o de bɛna o sɛbɛnni a sina ka égale 16 sɛbɛn 4 ko o sɛbɛn k'a garantiya u t'a jaabi dɔn ale y'a jaabi sɛbɛn de ka taa a sɛbɛnni mun ye ni nɛgɛ ye kɛ k'a garantiya awɔ k'a garanti o 4 a ye égal kɛ ka 16 kɛ cɛ nan'i jɔ k'i bolo d'a kun na k'u ye mago sa cɛ taara ka taa yɔrɔ ni maamu kana n'a ye a dugusɛjɛ cɛnin tɛmɛtɔ a y'a ye tugun a ye 16 sɛbɛn olu fana ma kɔrɔ kɛ o cɛ ye ala minɛ ka taa maamu se k'a kɔrɔ sɛbɛn ka n'a jɔ cɛnin tɛmɛtɔ y'a ye ko 4 égale 16 a sina k'a sɛbɛn ko très bien a y'a sɛbɛn a kɔrɔ ko très bien n'o tɛ n'u kun ma jaabi sɛbɛn a kun t'u to yen a kun t'u to yen dɛ cɛ yɛrɛ y'a laminɛ sa k'a t'o cogo la yen an ka taa Moro naamu min ye san 30 min ye anw ka jamana ye Moro tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ a bɛ k'a dɔn tiɲɛni jugu caman kɛra min ye a bɛ k'a dɔn Fatiriba ka fɔ la n'o ye Safunɛ Kunba Safunɛ Kunba Moro a bɛ k'a dɔn ale ko san 30 adama a bɛ k'a dɔn u ye nana ka na banki dɔ sigi a waati banki min n'u b'a wele ko BHM BHM u kɔni y'o ci waraku la Moro ka BHM bila sira Laranjata la habi Moro BHM ale kun gɛn bɛ tɛgɛ dɔ yɔrɔ ni ka wari bɔ ale kun gɛn i ka dɔn adama maaw ka damanda ye min ye BHM ye nin banki nin jɔra Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la walasa a bɛ k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka so sɔrɔ cogo min ka kundo yɔrɔ sɔrɔ Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin banki min filɛ nin k'a kɛra a bɛ k'a dɔn min ye cacɲɛ dan ye banki ma dɛ BHM san 1994 Moro a k'a dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ cogo min na a laban a bɛ k'a dɔn nin banki min jɔra n'o ye BHM ye Moro a bɛ k'a dɔn a bɛ se a bɛ k'a dɔn 2003 ma waati min na i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ BHM kɔni ale tun bɛ a bɛ k'a dɔn min ye saya sira Laranjata la habi Moro a bɛ k'a dɔn min ye miliyari 50 a n'a kunkanfɛn ko a bɛ k'a dɔn o de samana adama fanga la min ye ka bɔ nin yɔrɔ kofɔli nin yɔrɔ ba in na n'o ye BHM ye BHM min ni malidenw kan bɛ k'o jigi d'a kan Moro a man ɲa fo i k'a dɔn awa min ye banki dɔ bɛ jamana in kɔnɔ o banki kɔni a bɛ k'a dɔn o y'a sama ka fara a yɛrɛ kan
Note BHM goni muro mabti ka fo akume ni makarana muro na ayere masade ngami awkado ma worawte mi dangoroba munum be nolu adema dangoroba we ulude awkado BHM free jamana donu nga chakero de wa jora jamana donu kama ga benata muro awkado luka jati kunto ka wati de bela jele ko nyere ba kun bela jele ko awkado ne rekele muro awkado ambe ma dota munum be ka fo ni albi BHM nolu tarakata jurujugo tay ninga tlaka nafolo ta ni adema barondo ye ni adema dangoroba doye nolu ka awkado minya awatu kuma fangana upolo mba bele jeleka molo mali univers milliards ana kungamve moro awkado luko ni osama boy société ivoirienne concept geste moro a milliard shegi o temena kaboy moro awkado nyerela INPS milliard sabana kungamve ase milliard fla no boray moro awkado société malienne de bay moro awkado oluye milliard million game shegi and million ta ani nani moro awkado no tabara ka boy be ka fo awa minye komugel SA olu taye awkado million game nani ani million woro olu samaka bwagono ate no boray jige SA million keme nani ani million woro kunta albeka Usman million keme nani ani million keme flana kungamve moro no tamana kabwe établissement nyangadu morbo e fisa million keme saba ani million muga ani flana kungamve million kadi malde yo ani milliard yo besamani adema dangorobo oluka yamaria kono ado kume fangala fɛn bɛɛ u ye bangi ci k'a date ka bangi fa ka tila k'u sen da kan kan million miliyari ka di maliden a banna a nɔ de t'i ye nisani nɔ ye man di dɛ moro min ye Kone Musa i ka dɔn awa min ye million baden ale fana y'o sama Kulubali Yakuba moro ale fana y'a sama moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min jɛkulu wɛrɛw bɛ yen moro a ka ca minnu ye aw ka dɔn jamana nafolo sama ni adama maaba dɔw ka yamaruya ye a waatiw bɛ fanga la faso nafolo ani BHM min n'a sigira ko ka malidenw na don suma la ha adama kɔrɔni ala k'an kunnaja Safunɛ Kunba ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Inter de Bamako Safunɛ Kunba ale bi danga o danga na fini bi ko ka jɛ ye de ni ala ka jɛ ko Safunɛ Kunba k'a ni ɲakuma ka bɛn n'a sigiyɔrɔ cogoyaw ye o kuma Yusu n bɛ segin ka indépendant ta tuguni nin ye k'a dɔn k'a fɔ sangabonda ye an misimisilen don a n'an dusukun tɔɔrɔlen don jamana den belebele dɔ taar'i da min ye k'a dɔn Baba Futanke Sisɔgɔ n'an ko a ma ko Babani Futanke Sisɔgɔ belebele k'a binna kunungo o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ fonisere ba in ko Mali k'a dɔn nin san caman laban in na san laban ninnu na k'a dɔn k'a fɔ maa min ka fonisereya ma dogo jamana in kɔnɔ ko a taara kunungo dɛ Sofila Masa ale ni mana diya cogo o cogo f'a k'i janfa don kelen pe o de ye saya ye Yusu o kumana min ye maa si tɛ kɛ yanto mori ye ko min k'a dɔn multimilliardaire miliyari sigiyɔrɔmatigi caman i ka miliyɔrɔ sigiyɔrɔma caman tigi n'o ye Babani Sisɔgɔ ye Futanke a dɔ la ko ale k'a dɔn k'a fɔ maire ye ale kun ye maire ye k'a dɔn commune rurale la n'o ye Dabiya ye a labanna ka kɛ wasaden ye an ka wasabulon kɔnɔ n'o ye député ye Babani Sisɔgɔ n'o ye Babani Futanke Sisɔgɔ ye o kumana k'ale de ko don Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni ko saya y'ale fana fosi kunungo i k'a dɔn saya y'a fosi ka bɔ an bolo ka bɛn ni karidon ye marisikawle tile 28 k'a si to san 79 na o san 79 Baba ala y'o de kalifa Allah o kumana Babani Sisɔgɔ ka a tora i k'a dɔn bana kuntala jan de la ko sabu farigwa o kuntala jɛɲana Babani Sisɔgɔ k'ale kɛra i k'a dɔn maa ye a taara tunga fɛ ala y'a ka nɛrɛ kɔrɔ ɲigin ko i k'a dɔn sɔrɔbuson b'a kun don ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ magobatigi fana kun don k'a dɔ la ko fɛn min k'a dɔn ko maa min don k'a a ɲɔgɔnna kun man ca an fɛ yan dɛ i b'a ye k'a fɔ ko tɔgɔ kelen pe Mali kɔnɔ yan Baba Futanke Sisɔgɔ ko hali jamana kɔ kan a kɛra maa ye k'a ladɔnna kosɛbɛ a ko ladɔnna kɔfɛ fana k'a sabu kɛ a ka kɛwale ba caman ye Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a ka kɛwale la belebele dɔ ye jumɛn ye o ye pankuru i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu ye pankuru jɛrɛjɛkulu ko compagnie aérienne Air Dabiya k'a y'o sigi sen kan o kumana a y'o sigi sen kan i k'a dɔn pankuru 5 a y'o ko ju jɔ n'o de ye pankuru minnu bɛɛ ye boyi ni ale bolo nɔ ye o kumana
kumana Yusu fana tɛmɛnen kɔ fɛn min ye k'a dɔn baba ni Futange Sisogo ye Sora k'a kun hakilina ye ka i k'a dɔn pankurunjigi kɛnɛ k'o dɔ dilan i k'a dɔn Dabiya a buguda la yen nɔ n'o ye aérodrome ye Yusu ko Dabiya yɛrɛ bɛ i k'a dɔn Kɛɲɛba taa sira de la o kumana ko waati dɔ kɛra a la i k'a dɔn ni musakatigi k'a nana so kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ci Dabiya k'a n'u yɛlɛma k'u kɛ i k'a dɔn so jɔcogo kuraw ye k'a ye o baaraw fana bolo da yen nɔ o tɛmɛnen kɔ a labanna ka dunanjigi yɔrɔba dɔ jɔli fana daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko Marietou Palace o Marietou Palace i k'a dɔn a labanna i k'a dɔn k'i bolo bɔ o la n'o o yɛlɛma Libi jamanadenw olu ka bolo kan n'i bɛ i k'a dɔn an ka babili fɔlɔ in yɛrɛ lajɛ Pont des Martyrs o b'o yɛrɛ jigijiginda la i kɔrɔ ten Yusu o kumana k'a y'o segi a y'o di Libikaw ma a n'olu ka jɛngomaɲɔgɔnya kɔnɔna la ayiwa min ye Bamakɔ kɔnɔna ye yan i b'a ye k'a fɔ Baba ni Sisogo Futange a dɔ la k'a ye maa caman kɛ i k'a dɔn fɛntigi ye waati dɔw la a ye miliyɔn a y'o ɲin dɔw la ala tɛ i k'a dɔn i miiri a kɛcogo la k'a ɲin dɔw la ala t'i kɔfilɛ ayiwa ko maa min don k'a tun bɛ i k'a dɔn miliyɔn di a bɔɲɔgɔnko ma a t'a tɔɔrɔ fiyewu k'a y'o kɛ maa caman ye o dogolen tɛ i k'a dɔn jamana in kɔnɔ yan Baba ni Sisogo n'o ye Baba Futange Sisogo ye Sora i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni a tun b'a ka don na waati minnu na a dɔ la k'a ka so tun bɛ fa de jama tun tɛ kɔtigɛ ye koyi Baba ka so bɛ fa fɔ ka i k'a dɔn nalomaw jɔ bɔlɔ kɔnɔ o kumana Yusu ko kɔni waatiw fana tɛmɛna yan nɔ ko nin ye maa ye a ka tɛmɛni wasabulon fana kɔnɔna la k'o ma dogo maa la k'a labanna ka kɛ i k'a dɔn maa ye ɲina kɛra min kɔ pewu nin koba ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔ Baba tilala ka kɛ maa ye ɲina kɛra kɔ ten pewu Yusu ko kumana ko fɛn min a ka kɛtaw ye n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra i k'a dɔn kɛwaleba caman kɛbaa ye jamana in kɔnɔ ko kiiri fana taara k'a sɛgɛrɛ o kiiri o tun b'a kun kan kɔkan jamanaw la k'a fɔ ko min y'a ka sɔrɔ ye a n'a ka nafoloko ko o kow tɛ ko jɛlen ye kiiri kun taara k'a sɛgɛrɛ Baba fɔ a bɔra o fana na ni kunkɔrɔta ye a kɔni mana bɔ da o da fɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Baba ni Sisogo Futange Sisogo Sora a dɔ la ko a kɔni kɛra maa ye maa min n'a kɛra foniseereba ye wa a ka tɛmɛ ni diɲɛ dugukolo in kan yan k'a ma dogo maaw la k'a sabu kɛ a ka taabolo n'a ka kɛtaw ye ko min ye tariku ye k'a tɔgɔ kɔni b'o kɔnɔ Mali kɔnɔna la fo ka taa fɔ ko Maliko yɛrɛ banna don min Baba tɔgɔ tɛna bɔ tariku la ko sabu a ka kɛtaw ko olu bɛ tariku la kaban n'o bɛ tariku la wa a yɛrɛ tɔgɔ na to tariku la o tuma an bɛ dugawu kɛ Baba Futange Sisogo ye Sora ani banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ala ka lahara sɔnsumaw ye k'u dayɔrɔ nɛɛma ka badabada dali nɔgɔyaw bɛɛ lajɛlen ye Yusu awɔ Moro an ye nin bɔ yen pana de kɔnɔ ka bidon wele don Baba Sora Futange Moro maaw bɛ fɛn fɛn fɔ o bɛɛ ye ko wɛrɛ tiɲɛ don nka Moro a ye wali na Mali kɔnɔ a y'a lana o ye kelen a y'a di mɔgɔw ma kosɛbɛ o tɛ fila ye fila nka o maa kelen ninnu de tilara ka Baba ka ɲina kɔ pewu wa a y'i bolonɔ bila dugukolo in kan yan wallahi awɔ Moro ka tila ba min b'a minnu ta ko sɔrɔda donbaw avocat dɔw y'a ka wari bɛɛ ɲagami k'a kɛ pa a sago ma sɔrɔ don min taara Baba ko ka Baba labɔ a ka so kɔnɔ awɔ ko juru b'a ni dɔ cɛ ka sɔrɔ a y'a wari sara a ka maa dɔw de y'a don a baarakɛɲɔgɔn dɔw janfa n di maa tɔgɔ fɔ janfa Moro don ne kasira bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn o de y'a to Mala i k'i kɔlɔsi Ngo Malien Malien ma ɲi an bɛɛ de don an ma ɲi dɛ n'i bɛ siran maa ɲɛ siran anw ye Maliden kɔni a ka di don min i jama bɛ caya n'a goyara walama u sɔmina k'a bɛna goya wa bɛɛ bɛ waro ten kelen ne taara maa dɔ fɛ a ko a ma bala ne la ko ne ka taa ale fɛ ne ko mun na ko madama min bɛ taa ale fɛ yen ko ne yɛrɛ b'a dɔn ko nka bi ale ti baasi ye a t'a ye n ko latigɛ tɛ wallahi a t'u ye latigɛ tɛ latigɛ don nin bɛɛ bɛ ban diɲɛ tɛ wa ala ka masaya de bɛna nka jɔnni ye fɛn fɛn kɛ ala b'i sara n'o de a bɛ siga b'o la a b'i sara ni ŋaniya ye siga foyi t'o la ala k'an sutura amina ya an rabbi b'a fɔ Baba ye ala k'a da yɔrɔ ya rabbi maliden bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka dugawu k'a ye awɔ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu k'a ye wa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka dugawu k'a ye Futange ye kɔni ala k'a da yɔrɔ ya rabbi ala k'a da yɔrɔ ya rabbi yɔrɔ n'i kun ye nin fɔ waati dɔ k'a sɔrɔ
Bawa bi cogo dɔ la. U b'a fɔ ko a ye fɛn d'i ma. K'a ye fɛn di. Wa a ka mugan ka haramuya ne kɔnɔ. Non a bɛɛ t'o ye. Dɔrɔmɛ mugan walayi. A banna. An ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Anw yɛrɛ a taara wari ta na min kɛ a ɲamaya ye o de la. N'o tɛ u y'a ɲininka ko a ka kasabi hakɛya ko ni maa min sera k'ale ka forokisɛ in da dɔn. Kunsigi min b'a kun n'i sera k'o kisɛ da dɔn k'ale ka kasabi de y'o ye. A banna. O ko mun a ka sɔrɔ ko mun a ye sɔrɔ kɛ cogo di. A ko ale ye sɛgɛnbaatɔya kɛ maa si mana ale ɲininka ko mun ye sɛgɛn bila ale la. Walahi. K'aw kuma kelen ma bɔ ne kɔnɔ dɛ. A banna. Wa maliden de ye nin ye. A banna. I misigɛnɛ namani. O de ka d'u ye. Hali n'i faden commencera ka yɛlɛma dɔɔni. A kuma cayara o. N ko dɔw ko n yɛrɛ ye misali ye. Ko ko furuninw bɛ ka sigi sisan dɛ. N yɛrɛ ni bɛ ka mana dɛ. N ko furunin taaralen mɛnna dɛ. A banna. San joli furunin taaralen e m'a kuma fɔ. N ko n'o ye sigili daminɛ ka n'o fɔ sa. N ko n yɛrɛ ni koyokoyelen ye san joli kɛ. N ko ne bɔ yɔrɔ ka jan koyi. Je suis venu de loin. A fɔ a ye ko je suis venu de loin. A banna. Wa on est venu de loin. On est venu de loin. On est venu de loin. Ensemble. Voilà, merci. A banna. A f'u ye ko a manamana kuma ni sera sa. A banna. Ni maa manamana Ala b'a manamana o. A banna. Hali ni ɲɛda jigitigɛ ko ni fu ni safunɛ ka tulu mun a la. Ayiwa. N'a manamana dɔn n'o da kɔrɔ. Awɔ, u b'a fɔ ko ko cɛ bɛ mun de kan sisan. K'a sɔrɔ i koyokoyelen b'u kɔrɔ tuma min ayi i tɛ ɲininka fiyewu. A banna. Wa a ka d'u ye i ka to ten de. A banna. Maliden wayi. Anw wayi. Vive les Malidenz. Vive anw wayi. Tɛmɛna. Ala k'an kunna ja. Amiin. Moro an bɛ bi kunnafoni dan. Ayiwa. Foli an b'a lase an kanubaa dɔw ma. O ka kɛ. Moro yan'an ka wuli. An kanubaaw ti ban. Nka laseli b'an bolo dɛ. An tɛmɛna. Ayiwa Lusu laseli min b'an bolo sa o de ye i k'a dɔn k'a fɔ maaw ɲɛ bɛ nin ja min na ayiwa den in kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn Tariba Sila a tunukuma mɛnna denbaya la ayiwa ni maa min kɔni kɛra Tariba Sila yebaa ye ayiwa i k'i jija ka kunnafoni lase o nɛgɛjuru sira o de i k'a dɔn k'a fɔ 74 15 47 53 ani 76 06 63 34 ayiwa Tariba Sila k'a kɔni tunukuma mɛnna ko kabi janvier kalo o tile 30 a kɛra kanajigi la ayiwa min ye i k'a dɔn ni npogotigi kofɔlen ni maa min ka i k'a dɔn dɔnbaya bolila kan i k'i jija ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira ninnu na ni Ala ka jɛ ye i n'a somaw lasɔrɔ ayiwa min ye i k'a dɔn kunnafoni i n'a da olu tulo kan an b'a dugawu kɛ sa Ala k'a ɲuman sa somaw ma yen nɔ inshallah. Moro i k'a dɔn coordinateur général des communautés maliens Bata min bɛ Guinée équatoriale Sulemani Ayidara n'u b'a wele ko Nani an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro ka foli ani tani k'o lase Mahamudu Yafa min ye a k'a dɔn i den don a ye mun na n den don kana kuma caya Mahamudu Yafa Pointe Noire an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Seba Mangara Moro ale ye grossiste ye abattoir min filɛ nin ye Port-Boué k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Aïcha Ayidara pour orphelin ONG Rahma an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Moro ka Janginɛ Keyita Baseginɛ Keyita Actros Aluja ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Gawusu Magaji Mala Pièce ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Ni y'olu bɛɛ boli k'a kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn le jeune sergent Sarkozy 3e arrondissement n'an y'ale fo min ye Amadou Cissé Couture Jelibugu la an b'a fo ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn min ye Kulubali ye ale fana Kulubali don Touré don a bɛ Yɔrɔjanbugu la n'o ye Umaru ye Umaru Couture la an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Yusu ka foli kɛ kanubaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. Baba Mayiga ko k'a ka foli f'i ye Segu. K'a Mayiga. Baba Mayiga kamalenkundigi. Awɔ k'a Mayiga. O kuma Yusu waati nana i jɔ koyi an b'a fɔ sa min ye k'a dɔn k'a fɔ Batoma Kane Awa Tafili Touré ale ni Bouakari Jara ye an b'u fo k'u barikada ka foli kɛ kanubaa jamakulu bɛɛ lajɛlen an tɛ k'an bɛɛ da ni Ala ka jɛ ye o kuma k'an bɛɛ.